San 2013 janvier kalo tile 11 don Faransi jamana filɛ ka balika wuli dɔ ta ka ɲɛsin jihadistes ma Mali kɔnɔ. La France, à la demande du président du Mali, s'est engagée. Ka sanga ni Mali jamanakuntigi ka laɲini Faransi ye kandi k'a fɔ a bɛ Mali l'armée dɛmɛ ka terrorisiw kunbɛn u kana na farafinna tile bi yanfan don galamana. L'Afrique de l'Ouest. Yani Faransi jamana k'a bon kɛlɛ kan kɛlɛ min ni Faransi sɔrɔdasi caman ni bɛ se ka to a la yala tɛmɛ bɛ kɛ sira jumɛnw de fɛ ka sɔrɔ ka kɛlɛbolo wuli. Le président a décidé qu'on allait y aller et il veut y aller vite et il veut y aller fort. La justification de cette intervention, c'est la menace terroriste. Tout le pays risque de basculer aux mains des djihadistes. Ni documentaire senfɛ an bɛna gundo caman jira aw la. Nous n'avions pas besoin d'une intervention au sol. Politigimɔgɔw bɛ gɛrɛntɛ min siri sɔrɔdasiw kan. Belles idées parisiennes se heurteront toujours à la réalité du terrain, et le terrain là, c'était le sable. An bɛ taa n'aw ye fo muguda yɛrɛ la k'o jaw jira aw la. Toutes les bonnes volontés pour lutter contre les groupes armés terroristes sont les bienvenues. Mais il y avait aussi des enfants soldats. Là, c'était un choc psychologique. Nka yan'o cɛ yala Faransi jamana y'a ka layidu bɛɛ timɛ wa n'o ye ka jihadistes bɛɛ faga ani ka Mali dugukolo minɛlenw bɛɛ segin a ma. An bɛ ka nin documentaire de bayɛlɛma bamanankan na aw ye. A baara ka ca mɔgɔ kelen ma wa musaka b'a la. Ni an ka nin baara in ye aw kunminɛ Usama Ben Laden ta kɛlen kɔfɛ aw bɛ se k'an dɛmɛ 76 12 28 81 sponsoru ani partenaires nin ye aw ka ko ye a k'an bɛ sɔɔni.